dɔw yɛrɛ bɛ sigi k'i miiri i b'a sɔrɔ a tɛ kabila dɔn a tɛ baada dɔn a tɛ seli farida dɔn a tɛ nafila dɔn mais a bɛ miiri dɔn kow tɛ yen bɛna kuma dɔw f'i ɲɛna ten kuma min ye kuma lankolon dɔw ye ten k'olu ɲɛ ne ko ni ala y'a kɛ ni cɛ min jiginna denkɛ la yala o bɛ kɛ cogo di cɛ a to a kɛ jigin fɔlɔ n'a jiginna la don min na a yira dɔnnikɛlaw la dɔnnikɛlaw ma u ne fɛn f'i ye a la u bɛ ɲininkaliw dilan ko ni maa dɔ i bɔra muso nɔfɛ yan i fa ni ba olu y'a siri mais e t'a dɔn a t'i dɔn o taara Amérique jamana kan i n'o taara ɲɔgɔn sɔrɔ hôtel la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min kɛ aw bɛnna hôtel kelen ma ala y'a kɛ i n'u furumuso don mais e y'a ta jɛnɛya la c'est-à-dire bɛ kumaw inventé kɛ kumaw inventé k'u dilan namɔrɔw siri ɲɔgɔn na o ti bɛn mais fɛn min kɔni ye diinɛ ɲininkali ye fɛn min bɛ yen a kiri bɛ yen i mago b'a la fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun o bɛ bɛn mais ɲininkali fabriquelenw ɲininkali dilanenw c'est-à-dire ka i ta'ammuq o n'a ɲɔgɔn na ne ko ni ala y'a kɛ ni misi nana adamaden wolo dun o ko bɛ kɛ cogo di misimusow ka adamaden wolo u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ e k'a to a k'a wolo fɔlɔ n'a y'a wolo tuma min na o mana dɔnnibaa min sɔrɔ yen a na fɛn dɔ f'i ye a kan kumaw karaba k'u don kun tɛ fɛn min na ju tɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ nin bɛɛ la u t'u ka seli kabila dɔn u t'u ka seli baara dɔn a fa yan'o ka jigin e ka fatiha kalan k'a mɛn tan i b'o de f'a ye fɔlɔ a k'o kalan a yɛrɛ t'o dɔn donc maa bɛ ɲininka fɛn min na alikiyama dɔ don o tuma fɛ an ka ɲɛsin o de ma an ka ɲininkali kɛ o de ye i tɛ ɲininka fɛn min na alikiyama dɔ don o tuma fɛ o to yen o t'i ka ko ye ni i kana kɔrɔta i sera kiyama i b'a ɲɛ dɔn c'est pas la peine i bɛ ɲininka min na baraji kira ye lajili kɛ nin na donc